Taye babu ingari kuma inyana malikera an taye fasiri ke ba ko ni kibariya kibariya minne abora waikado kunu angoro fasiri nye joni Mahamman Touré aka fasiri be sebe ngono sebe min nangwa makun nouvelle horizon Mahamman kumana akuni jatemineke ibaye ka fo minya waikado jemimbe awni waikado Europe jamana ni nywanje ndo waikado ka fo apaji amunumuna de nyeda kura ikado ka fo abina fo obdirembe ama sabu kunu minye Emmanuel Macron ajira ka fo barkan ani takuba ndoy kado ka fo kulu bita ka bom malikono nga minye terrorisme ko kelay jongo ala way kado ku na laje ka o do fana ko njongiri doni yu ka tali away kado o kono nana adiri ke ba ko ako operation mimbe on fait ani away kado force armée malienne abe away kado fama nabo ko fo ani force européenne barkan ani takuba jongo ala away kado ambese ka min vodron bara min gumbe on ni nywanje abara kunu abana peu kunu jeudi do kalo kleta ani wolonvla no février kalo en 2022 akoni jatemineke sangonon don kalo kele ani kile nani nu yode ke awaykado awunga dugukulu insanve tama mena shishima bo ni maminu flene no Europe jamana awaykado amma ko fele nuyi yu ka tagali ko kuma Emmanuel Macron aya boka bi nga ukele meka kalo nani ko kalo woro awaykado kemme ko du yerema ki kado ka foni ala sono kono nana labe on bi sabati ko bitaka bo envers sabu ni jatemineke ibaye ka fo minyi ni ma ko fele nuyi mina min bubulu jamana ngono amina awaykado okacha ko franci minyi awaykado wulika jo ani chesuru kunyo ke ka bibite sabuni hakli bala sahili kungo amanga min wulila abi wati jambo kabiri décembre ko san 2019 ndo manga wulila mautamana fambela jilefe be kan ni songu ajira awati ni ngonna na min yebbo ko ani nyame be Niger jamana ko fo wulika joni cesuru barka boyra ko sobe Emmanuel Macron away kado ninje ni fikiri adimina adimi ko jugu aya jira ka fo minya away kado ka sura sitani sabana ko ni bonana anina nimbe korolindi alaka min voli manawi awati ni ngonnana ayi wulika jo adi cesuru ke ka G5 Sahel ka mado wele ulu wele ku di dowere be kata ukata nywanzuro away kado ali krefe annaga korono be France na bo ko fo adoni malo esigifa awmbulu sabu awnga jamana nyama minu kumbe Mauritanie Mali Burkina Faso Niger Chadi ndo nimbe farala nywanga ku kunda yoro minga okera Emmanuel Macron kuma kam min boada odo ko ale bi fede ko kanna ka away kado nyinga udala kana yere bi fe jamana yi away kado uluni jamana yi o kam mara chugomi yere bi fe bara o ka ke chugomi beka na inyefo sabu ni jetemineke ko lu tsika surasi soro away kado ka surasi ko tsika ke dugu kuluka saheli kungola away kado surasi min nube away kado ko yere bi si basaledu ka klaka yetuguni mado be minu meka wuli anti français ka français away kado ka lagushi ka ko sugu beta ka jechi français ma français mandi minui ikado ye feye mi na letse ka jenui o keneka wana nyama ko di chama utara nywanzoro dugula dugu min no ko ama ko po o ikado ko mimbe o ikado ukuraera farafina jamana ani kado français o jamana do ni nywanje ambe do mine ko bi français ko ni kuma ka mimbada o ti do wore ko ulu ko ni bulo ka fo condition minumbe condition faraliti nywanga ka fo kulu bisika barake o ikado ba mali ba coalition mimbe no ye jere jekulu baye Europe jamana tola takuba o ikado ani barkan ulu ko ni ka wulika jo ku bina ferew ni dabaluke kaseka awaykado takabo envers ba mari ba kono wa bara nyere abidamine kalo kleta ani wulum vla kabiri afodo no yekunu bara imbidamine o wati president mimbe nabe awaykado Emmanuel Macron na ba kufo aye awaykado wulika jo ni chesiruke ubina bo chugumi anubita chugumi nika onyefo awaykado awnyena ayo onyefo conference de presse bile objectif wi na dugule mimbe awaykado o sura minu mbeka jamana imara nu uluka tablo ni oku kechugo kulu tekele kulu sekato awaykado o jamana akode strategala aya jiro bela jelena force barkan force takuba awaykado ka kuma ko ni kwa bana pe malikono pe eske foi majanye kubo eske malibakera auntaye wallahi malikera auntaye fasirike baku akoni ngoyena akemeka fera minutike do wala te koy menaka ani gawo ani goshi minya abaykado kaya basi minumbe abebi na wuli dondoni mimse ka to bita yoro were minte abaykado awnga yoro kerengere ne ala nyebe yoro minuna o ben Niger jamana o fo ka fasiri eskaba akoni alaje France ale ni force takuba uluko ni abaykado ni uluka ko be bane awnga ba mali ba kondana akoni occasion belebele di anga chedo mbulo no ye famawi wallahi surasu oku
yɛrɛ jira ko a jira k'a fɔ awɔ i ka dɔn e do wo e tɛ wo anw b'an ka baara kɛ kabi ɲɛma su ye donc a bɛ ji bɔ terikɛ b'a ko a ko tariku nin bɛna da la dɛ sabu min ye ninnu talen bɛɛ b'a fɔ maa caman de y'a jira k'a fɔ ni faransi tɛ k'an ka sɔrɔsiw u tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ o tɛ se dɛ o y'a fɔ dɛ ko ni olu tɛ k'an ka sɔrɔsiw tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ o tuma an bɛ don minɛ ko bi kuma don yɔrɔ na bɔ yɔrɔ cayara nka nin ko in bɛɛ bɛ taa kunjɛ min na faransi u ka sɔrɔsi minnu bɛ anw fɛ yan Barkhane ani Takuba a banna an ye faransi gɛn ala k'a ni sababa bɛn Nouvelle Horizon n dɔgɔ nin y'u ka fasiri ye u ka bidon bɔli bonya b'a la ko in bɛ cogo min na sisan min ma bɛn ne yɛrɛ kɔni ma u ka kalo 6 ko in de ma bɛn ma u ka n'o kɛ yan kalo 4 kalo 6 o ka jan an maaw gɛn koyi ayi an ye min fɔ an ko de ko convention bɛnkan min b'a an n'aw cɛ sɔrɔsi kunda an k'a lajɛ an k'a réviser a ka kalan kura ye Asimu do wo Asimu tɛ wo don ka ja a sebali tɛ anw bɛ n'o ɲini kosɛbɛ parce que nouvelle génération min wulilen don o bɛ n'a ɲini dɛ a bɛ ɲini donc a ɲuman ye min ye an ka baara kɛ ni o base ye kosɛbɛ ninnu ma taa koyi ayi an y'u gɛn de wa n'u bɛna siɲɛ wɛrɛ politique ma fɛn fɛn mana i bɔ i yɛrɛ la ka taa bolonɔ kɛ sɛbɛnnan tɛ min galama ma min fa i yɛrɛ fa dɛ maintenant on va négocier état à état i ye jamana ye n fana ye jamana ye mais k'a fɔ ko ka négocier e de ka girin ne ye ka jɔn ye e bɛ ne tɛgɛ tɔnɔmɛ min ka di e mais jɔnni bɛ se k'a bila i kunna k'a fɔ Mali kɔnɔ an ka sɔrɔsiw tɛ se k'u ka pankulu ta ka wuli ni Faransi ma jɛn n'a ye o bɛ accord kɔnɔ o b'a kɔnɔ ko sanfɛla ka t'olu bolo jɔn bɛ se k'a faamuya anw bɛ avion san pièce minnu ka di Faransi a b'olu bɔ a la ka avion bila ka na d'a ma o b'a kɔrɔ kɔnɔ jɔn bɛ se k'a faamuya anw bɛ kɛlɛkɛminɛnw san Faransi ni Amérique b'u sen da a kɛlɛkɛminɛnw kan k'u tɛ don f'u yɛrɛ sago waati ka se walahi o b'a kɔrɔ a b'a kɔnɔ cɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ sa kosɛbɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye ŋaɲɛna vraiment o banna sa o an kɔni ka cɛdenw on vous soutient aujourd'hui on vous soutient demain wa partenariat fana hali sini ni Faransi ko ko an n'u ka partenariat kɛ a bɛ kɛ a y'a kɛ mais a kana k'an ka ɲɛkumu kan dɔrɔn o tɛ kɛ a banna o banna on est d'accord nous on n'est pas contre la France ayi il faut k'o ka faamuya mais nin kɛnɛ in kan fɛn min ye n tɔɔrɔ kosɛbɛ o de ye farafinna ɲɛmaw an yɛrɛ hakili la k'a fɔ minnu ye kungolobaw ye surtout le Sénégalais Macky Sall vraiment tu nous as déçus ayi kɔlɔlɔ bɛ jigin a kan sa tu nous as déçus le Sénégal Macky Sall nous a déçus ayi kɔlɔlɔ bɛ jigin a kan comment un Macky Sall peut partir s'arrêter à côté de Macron i yɛrɛ ka farafinna un des pays africains Macky Sall Macron bɛ manamanakaw ni kumakundaw fɔ ka ɲɛsin o ma e jɔlen bɛ ko parce que ko coup d'état de kɛra Macky Sall i t'a fɔ a ɲɛna c'est l'Afrique ça te concerne pas tu es en Europe tu es français ton pays c'est la France c'est l'Afrique manjana et puis ni bɛ nin ko sugu kɛ il faut pas nous appeler devant nous k'a fɔ k'i bɛna nin cɛ a kan fɔ ayi tu peux pas nous appeler devant nous et puis manquer de respect à un pays africain parce que nous sommes tous des Africains o ti ɲɛ o a banna pewu a ni a bannen ne ye o bɛ taa fɔ e Macky Sall yɛrɛ ɲɛna Macky Sall bɛ dɔ sɔrɔ ni kɔlɔlɔ la koyi ayiwa baasi tɛ ne kɔni bɛ min f'i ye minnu taara an kɛrɛfɛ jamana ninnu n bɛ kalo 6 d'i ma walahi gosili bɛ kɛ dɔ fɛ yen kalo 6 o ka jan ka t'a la dɛ u ka jan gosili bɛ kɛ dɔ fɛ yen walahi kalo 6 o ka jan ninnu hakili la ko n'olu tɛ ko an bɛ sa de yan abada ayi voilà Gawusu y'o k'a la wa dangele Mali bɛ kɛra anw ta ye ɔhɔ sky ala dangele Mali bɛ kɛra anw ta ye Gawusu nin diyara n ye nin ye belebele ye walayi ninnu de kun ka fɔli ka di walayi seri ye nbɔgɔ kɛrɛ la sɛrɛwɛtinin b'a bolo yan fɛ namuguni bɛ yan fɛ o tɛ nin ye dɛ o tɛ nin ye dɛ an ta ye mun yɛrɛ o fana tɛ nin ye dɛ a ye o tɛ nin ye dɛ o ye belebelew de ye forontomuguni o tɛ nin ye dɛ Macky Sall bɛ t'u sigi awɔ salibaw kɔnɔ fiɲɛ sumalen na aw den fila Emmanuel Macron un petit Macron o bɛ taa sigi ka farafinna dugu dɔ sapiri musokɔrɔba kanuna et Alassane yɛrɛ bɛ t'i sigi kɛrɛfɛ le Mali maintenant il va falloir que on achète des armes on achète ceci jinin bere dɛ il faut mettre un peu d'eau dans les jinin Ɲamakuji ça c'est quoi Ɲamakuji kuma de fɔra i ɲɛna yan jamana ci bɛ sen na i ka farafinna dugu cili bɛ sen na i b'a la ko Ɲamakuji mais c'est honteux quoi et puis ninnu bɛna fɔ ko ils sont des Africains vous venez vers à l'appui mun ni mun aw bɛna jɔ ko ouais l'Afrique aux Africains Macron bɛ to Europe de ka aw wele ko Europe Afrique et puis il prend des décisions qui concernent l'Afrique fu bɛ boli wallahi c'est terrible est-ce que wallahi Macron ni ne yɛrɛ y'a ye k'a jɔlen yan n'a tulo fara la foyi tɛ jigin kɔnɔ k'a tulo fara fila tigɛ dɔrɔn k'a tulo fara in tigɛ ka bɔ yen k'a da dibi la
ni ala cɛ kana da dibi la dɛ wallahi ne makɔrɔ kulo fara fila tigɛ k'a da dibi la k'a di an b'a dun suya yɛrɛ tɛ n b'a dun ya juguyara mais kabako do quoi c'est-à-dire un enfant comme Macron comme ça i bɛna mɔgɔw wili ka taa mɔgɔw dɔgɔya wallahi Jean-Yves Le Drian n'a kunkolo kɛlɛ i b'a fɔ ko o to yen dɛ kunkolo ko in bila non kunkolo ko bila ça fait quoi c'est pas la peine vive la Russie an bɛ taa Russie kunkolo ko in bila hali sini an bɛ taa awɔ ni min bɛ Mali fɛ a ye kɛ Mali fɛ awɔ Faransi taalen filɛ n'an bɛ sa an ka sa n'an b'i balo an ka balo wa an ti sa fana koyi bilahi an b'i balo kosɛbɛ an b'i balo depuis don min ko in daminɛna fo bi an famana k'a mɛn ko dugu kuturu massacre la an famana k'a mɛn ko 20-30 militaires ko sécurité bɛ an bɛ sécurité de nɔfɛ o kosɛbɛ ni jamana lafiyara n'an bɛɛ kɛra kelen ye an bɛ sigi an ka jiribaw kɔrɔ n'an ka guwabaw kɔrɔ bilahi Mamadu ni Sulemani bi kuma u bi bɛn kosɛbɛ o bɛ kɛ Kalifa Gindo ni Alassane Diallo u bɛ kuma u bɛ sigi u ka guwa kɔrɔ u bɛ bɛn kuma u bɛ bɛn a banna mais o y'a sɔrɔ bɛn de lakana nana mais tant que lakana tɛ yen la France va profiter de cette situation kosɛbɛ wa an b'a la yan dɛ taa ni fasiri ye ɲɛma siga t'a la i y'a fɔ cogo min na lakana kɔni o tɛ dugu min na o sentigɛ y'i jɔ k'a ma kɔnɔ ye siga t'a la le point ne bɛ bɔ ni ale ye nin y'a bɔ ko 243 ka bɛ bi juwadon ma février kalo tile 18 kosɛbɛ mun ye Ajim ale ni Poli u kumalen don mun ye le point o kɔnɔna la u y'a yira k'a ɲɛsin mun ye Barikani ni Takuba o ka taali la ka bɔ jamana o kɔnɔna la yan n'a bɛ ba Maliba o kofɔ ko fɛɛrɛ filanan jumɛn ye ko o tigɛlen don nin waati in na an marabaaw kɔni u bolo plan B b'a ka fɔ la a ko mun ye l'armée française ye fo ka taa fara mun ye force Takuba kan ɲɛma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ko kɔni kɛra c'est tout c'est fini mun ye Faransi an y'u sɛbɛkɔrɔ gɛn an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ a kɔni y'a yira kunun k'a fɔ ko mun ye olu ka taali Barikani fo ka taa fara Takuba kan o mun tun b'an ka jamana o kɔnɔna la a bɛ san 9 ani kɔbɔ n'u tun bɛ ka terroriste ninnu k'o kɛlɛ k'u ka cɛ don k'u bɛna segin so k'o boloda Macron a y'a yira kɛnɛ in sanfɛla la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko mun ye olu tɛna se ka to mun ye sɔrɔsiw kɔrɔ sɔrɔsi minnu ne olu bɛ fanga la nin waati in na n'u ka yetaw tɛ kelen ye wa u ka fɛn yetaw tɛ kelen ye olu kɔni tɛna se ka to o mun ye o sɔrɔsiw kɛrɛfɛ cogo si la o siratigɛ de la a y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu de kun nana ni Takuba ye ko ka na ni Barikani fana ye wa mun ye u bɛna segin kɔ k'o baara k'o boloda Fatirikeba ka fɔ la a ko nin ma bali maa la o sabu kɛ mun ye Français ka ministre mun bɛ yen n'o ye Jean-Yves Le Drian ye ale y'a yira ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na koyi ale y'u farikolo yɛrɛ couleur ko o yira a yirala bɛɛ lajɛlen na ko Faransi na anw marabaaw nin waati na u ka sɔ ko a tɛ ka fi daga kelen o kɔnɔna u yɛrɛ mɛnna ko fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi nin bɛna ko u taalen de pewu o sabu kɛ u ye ligne rouge fɛn fɛn yira k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka cousin colonel ninnu an tɛmɛna bɛɛ kan kana tɛmɛ fɛn o fɛn kan an y'a bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u ye juru bɛɛ lajɛlen n'u ye a pan walahi ɲɛsin mun ye Wagner koma o tun ye Faransi ka ligne rouge ye an ka lakanabaaw k'i bɛna ye k'a fɔ k'u tɛ ka u da yɛrɛ don o kɔrɔfɔ la ka bɛn ni ko ye ka Fatirikeba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi taalen filɛ nin ye Takuba o bɛna taa ko a kɛra nisɔndiya koba ye Bamakɔ o kɔnɔna la koyi o sababu kɛ mun ye maliden caman nin y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fɛn fɛn n'o o b'anw kan nin waati o la mun ye lakanabaliya mun n'a ɲɔɲɔlen don an ka jamana kɔrɔnfɛn fa la ka n'a bila camancɛ fa la tilebiyan fa yɛrɛ kun bɛ ɲini ka ni i ta sɔrɔ a la ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko mun ye Faransi ko o de nɔ don Fatirikeba ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi Mali waati sera an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka a ta ko nin ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ye a sigilen a ma nka Fatirikeba ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi taalen filɛ nin ye Takuba ko o bɛna taa ko an k'an sigi n'a ye fana k'a fɔ ko mun ye Bamaji kɔrɔ minnu n'olu tun bɛ Kidalanfan na ɲɛma k'u bɛ sɔn ka muruti fari ni ka a bolo da dɛ k'u bɛ sɔn ka a bolo da o siratigɛ de la mun ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan an ka sen colonel minnu n'olu bɛ fanga kunna nin waati in na mun ye Assimi Goïta n'a ka cɛdenw fo ka taa fara mun ye Sadio Kamara u kan ka plan B ni ko o sigi sen kan dɛ walasa Faransi taalen mun filɛ nin ta hali n'o y'a sɔrɔ anw y'an tɛgɛ di mun ye jamana wɔɔrɔ ma an n'u kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka an kan ka fɛɛrɛ de kɛ nin waati in na hali o jamana wɛrɛ mun n'o nana jamana kɔnɔna la nin waati in na n'u ka sɔrɔsiw n'an bɛ ka jɛ ka baara o kɛ ko an kan ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ don min na n'olu fana bɛna segin kɔ k'o boloda o k'a sɔrɔ mun ye an ka lakanabaaw ɲɛma ko u jɔlen don Fatirikeba ka fɔ la a ko waati in kɔni ko a ka gɛlɛn nka an ka lakanabaaw u kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la nin waati in na k'o sababu kɛ mun ye kuma caman ko o fɔra ko maramafɛnw o ka ɲini ka di an ka lakanabaaw ma u k'u ɲɛsin kɛlɛ yɛrɛ ma nin waati in na walasa mun ye jugu a bɛ se ka malo cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le point ale kɔnɔna la Ajim
ale le pole ole fasiri ke baye man ma ga nyama ibunya obal ndo bonya jaranya bonya barka ndo minu gumbe kulela wati be ko do fara la sugoro ka minu gumbe kulela ko shiman dunata afuye ko abeka jigi dondi no defo ko to ko jugu de bina ni sara jugu che ndo minya awai kado ni ngoyi mauku hakili sigi ko Faransi anno de bi nywana ambi nywana chugo de ani Faransi oti nywana de ani Faransi politique mau de bi nywana o ambi nywana chugo di force barkan Faransi do takuba Faransi ka ko glanedo mais mau kana blu kuna minum be ka fo kan ni nyebe bi nywana ani nyebe ti nywana de hali Europe jamana to minum be anno bi na barake kelengili dugu ani dugu abana coopération bilatérale gagnant ni ala sona o bara o bina ke do ko ka fo mo ye mo ka fo miya parce qu'il faut pas que mo ka jaka wuli quoi français yem jekulu minga be komi do ki ka groupe ni ke kana sigi o do asiki ni ino mabbe abaw ka bitana ka groupe yi o ko te ko groupe ko wulu ka dugula mo tala de dugula mo hali ko so ina anni Espagne jamana ambassadeur nga boran fi mumbe amami fo ambassadeur ube kana dondonu anu be kuma kelengele be ka do fo me hali kunu o ka assise mingera o ka nyoye ba mingera Bruxelles muso yo defo muso ko ako jenyoya mimbe uluni farafina che no ye jenyoya barbari no ye awai ka do bingani waliyai no ye jenyoya che jugubai ko désormais ko ka dabla ku yere ya dosa ka fo joya waliya ni feminu be ko ka dabla wallahi ya do yere be ka nyini ka fereko an yere fanatika yere fe malien wallahi aywa ala ka ni sababe ya rabbi ma bi sere ka saya joro ka tuli joro otike obike ay ganyama ni sigide nye Sunjata Bonzoy nye Soni Aliber Bonzoy ne bora suma urudi la ne keta babemba yan fe o sona kasa ama son joyama ama buli ama tadnye oroshi pour que ka se ka ko ke fe ka buli ka boy ka jamana ko wala se ka bi katika jamana feri awo la hawla ala min mana wuli be ko Mali mbe Mali de fe Mali ango tija fana fo de shogel naka manunu awo aka dorome ta ngono de abada ambu fo ya amba ta fo ya dorome ke nura fm na amba ta fo aka dorome ta ngono ata ngono de an kunglena ni au kunglena de kera kilin parce que abe Mali kura koyi Mali ka yelma Mali ka glan alay bokum yisigi odongo ko video manu ni activiste ni promoteur de radio do ko wari bi duma ko wabina ni wabi worofu wa keme o fana kelembe ka dugu wuli o anse ndala de ango foka faraka ko doro me atango do sigile fle o kana na fo ko nyama here ko do dira kwa abeki bugu dai ayi to mayesa ayi ko to mayo doro me masea anse ndala de anga tungarangeo ande be baw gafure awa unu nyogona ube minga ya o mo shado lu de makanga Qur'an anga jusara o niya me ba mara abedi ate anana na wati me no emi sori buli boka ka shele me ka fo ko alay bokum yemi vo kwa antula de alay fe ma di de alay abedi mamunu ma abu do wala ikisigi ni nyeye ka soro ka diski ko abedi mamunu ma abu do dorame amadaw ma amadi de amadi o me na le fara ka bala de oyi kwa bedini chukwe na uka kasabali c'est-à-dire que jamana tise ka papier di radio soma autorisation ni fait di radio soma ko radio kakuma chuga mi mbubul auta do auto de me odumbe chômage kele parce que ube mi employé ala droit de bado mais mi siklemba ka page ko fait en tout jugo ala sa mais il faut ko ka famia oui donc ko ngoni beti sa ambi do ke nyoy abinyo ala ka ni sa babe voilà donc a fo nga animateur ou nga technicien e ala de itala voilà alay bokum abedi mamunu ma alay bokum bu don ko nyando abana angone adoro me anu kungle na de kala kele voilà nganu esira bla jendo wodo abi fode ma parade pia o de do ngo de bi lafiya abana o de ba hala ni farasi chew wallahi je waliya no juru bori kana ibe lafiya ko sobe amine ka dunia dun yere bi same bi molia akachala fefe njama bi otifo ni oni menati ko ndo ibe kuma ni woni ni ma ni makare be sa joyan la wana an wasale amandani fo anga mikro ko fe abana sigatala ndo ode ambita nai mi nyel indépendant ambition ni sigaka o kuma mi nya way kado l'indépendant nanya l'état cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussie ndo kuma kembo luka abe mungo fo abanga politique nyama minumbe
anw bolo bi a b'olu ko fɔ ya caman be bere dambu kungoyi u dɛsɛ ka bɔ jamana dafɛ bilen fo ni min bɔra katakata ni yalima moto taxi ni y'i den ka bɔ n'o ye n'o tɛ ka pankulu ta k'i b'i pan ka taa wa maa min fa i yɛrɛ fa Patirikeba ko Isa Kawujum kosodani na min dar'o ka aéroport international Modibo Keyita la a ma dogo maa si la Kante yɛrɛ y'a ladege fo Kante ye buru yɛrɛ fara a ta kan Ndendo, février tile 14 c'est 2022. Ndogo kado kafo aujourd'hui c'est un autre jour. Le monde va en couille. Parce que ko nindo autre jour fana kundo koyi. Sabu minye Isa Kawujum. Ndogo yebana minute danye. Ngajaja minye kangarda kando kanyeshi awekado cadre de charge de parti et regroupement de partis politiques. Pour une transition reçue. Kangarda kando kanyeshi uma. Sabu ni jamana nyama uni nywanja bi akembe parti kolomba inyejugu bonai. Ako tension a barka buane do de autorité de la transition ani France ni nywanje u ka mangai kwa laba kwa binyini ka do awekado aw yere ka politique bunaku kwa binyini ka do okono bi sabu minye cadre d'échange de partis et regroupement de partis politiques pour une transition réussie no ye awekado alamede no ye majorité présidentielle koroy ibeka ka mawi ne ma fo de l'ex majorité présidentielle ibeka ka mawi voilà. Donc Patirikeba de afo ako awekado amedoni mene ko bi minye awekado to sugu be fombe uluma bi jamana ingonna na jango te transition mawfe ako de strategela o masoro do were fe février kalo klimuga ani wolonvla o kala ta ko de o kuma o awekado olu de be sina ako ni aje temine communiquer mimbe na bora kadiri mawda so dani na abisi basa barka boyna ko sobe sabu kadiri maw ya jira ka fo le 25 mars no sera ndo ikado ka fo ko lu koni faga mimbangu na be transition ku to la ko do were ya jira ka fo président ka fali CNT nyama CNT ka fali gouvernement ka fali premier ministre kura awekado kana kalo konondo obidi transition Patirikeba ko akoni ngomi mvle ne na kuma ufora ni njugo ina akobi kadri ma chama mbe awekado ku koni bogole do ko sabu utise ka panguluta afokubi bo jamana ko Patirikeba ko mundu ngele na ku utise ka ta Patirikeba yo tomi awekado ayo sigi nga ujabi koni ke angbulu Patirikeba ko ako awekado OD indicateur du renouveau akoni ngomi mvle ne kwa damnena do kun tabene kerengere ne yara ndenendo tabene ako sabu ma do be no kunye vice président ye conseil national de la transition CNT o togola Isa Kawujum daga su saba Isa Kawujum ayere laba ayel mana kata cadre de charge de parti politique wallahi atara awekado o jakuloina ako kumana ndenendo ninjay awekado mamindo ayere kunye kasoke koyi Bamako kura ay doni ke fo ci zanza ko ni ma farati kuma ba ma ku bitane ya o kumana ala nyama nyaba daga wulla de ay mati fenya ma ku bota suma na koyi wallahi ndo ko na sa Patirikeba ko ako aminele ka do kasola do wala te koyi wajira la ka fo premier ministre ko mi ngumbe no shugal ko premier ministre mimbe no shugal ko kala magay en5 LFP ano yo ken nyonve ka ye kuma do ta ne ka nyeshi uma Isa Kawujum bere dara ku ka jira ka fo Isa Kawujum anaka sagini naledo komble ni flab okonoi ayere ku ngembe ka basen jemado ki labe ki kunda inga sa minya awekado aeroport mo ya ka passeport ko na ka fo ya sigi ko aka tebe ka sigi o ko Isa Kawujum amunde ni sigina ka soro awekado atama mene shishi emu yesoro bura forfait droit ay ala de kanyede abe anatanti la mumbe akana to akatige mawuka mawbe muyasoro ya foye jona de ajora de ya atigera wi tunne mawula sade aywa bashite o kuma sa ajira ka fo miye ni ngo bela jile Isa Kawujum asigina atara wa tali sawo ako kuma na Isa Kawujum akoni minena awekado kafuka minena yere tenga la sigina ka fa ko akasigi akata awekado so sabu ya maria tabulu kabo awekado jamana ngono ako de semve kadiri ma chama de be minte Isa Kawujum yere droy ko awekado bilama bere dambu kunda chama tseka bo ka foku bita jamana koka ni kata yala dabo fatiri fle ode indicateur de renouveau o ka bidon boli ibunya bala nyama bonya ajaranye mashi te bo ko sobe mashi aywa awo ala ka ni chaba o do mashi te boya abebi nyana boka boya ni ashurula de ya sigingera kan aywa ne ko ma fam fulo de aywa bure ko ingoni yambla sira bide mu yasoro galera de aywa bismillah mata do ni aywa bismillah ngata gausu angata
ayiwa baasi tɛ bura an ka taa bura segin kɛra sa bisimila kosɛbɛ ɲama an bɛ taa ne bɛ le triomphe du Mali ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Burama bura a kumalen don mun ye le triomphe du Mali o kɔnɔna o la ɲama ko wagati ko bɛ tiɲɛ ko o bange a ko kumakan mun n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati na n'a bɛ nɛgɛjuru cikan n'a b'o kofɔ Alassane Dramane Ouattara ani Bubu ni ɲɔgɔn cɛla o la mun ye Fatirikeba ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko wagati ye tiɲɛ di mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ko wagati ye tiɲɛ di a ma koyi kosɛbɛ Fatirikeba ka fɔ la mun ye Burama ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ye mun ye jamana minnu n'olu ka lasigidenw bɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔna la waati tɛmɛnen na a y'u wele a y'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko min ye CEDEAO filɛ ka ŋaniya mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ u ye sanction mun ta n'a sanction tɛ taa sariya fanfɛla o la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko maa jugu dɔw de bɛ yen olu de bɛ ka nin ko in kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ juguya maa dɔw de bɛ yen olu de bɛ ka nin ko in ka a sɛbɛkɔrɔ pousser o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun kelen o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko waati ko a ye tiɲɛ di mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ma koyi o sababu kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa jugu dɔw de bɛ sen na olu de bɛ ka mun ye CEDEAO maaw k'u kɔnɔna suruku ta a ɲɛsin jamana in yɛrɛ ma u ka nafasɔrɔ o kama a ko o siratigɛ la ko mun ye kumakan mun n'a carila mun ye bɔlɔlɔ o sanfɛla la n'a bɛ Ado ani Bubu kumakan n'a b'o kofɔ hali n'o y'a sɔrɔ nin waati na mun ye kiritikalakaw olu ye dossier in ta bolo la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Fatirikeba ka fɔ la a ko wagati ko a bɛ nin kana tiɲɛ di docteur Choguel Kokala Mayiga a ma koyi bura ale de kumalen don le triomphe du Mali o kɔnɔna o la a ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga i bɛ na ye k'a fɔ waati caman a b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka janfa jugu k'o siri ka ɲɛsin mun ye transition fanga in kɔni ma k'u sigi n'a ye k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ sɔrɔ a janfa o kɔnɔna o la ko mun ye Mali ko Mali ko an tɛna Mali abada maa ma de bɛ ka janfa ta ni k'an ka jamana in sɛgɛrɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ko mun ye Maliya kulusiba ko a bɛ don i la Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye hali bi docteur Choguel Kokala Mayiga waati bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ nin kɔrɔfɔ in k'a b'a fɔ ko transition in k'a filɛ waati min kɔnɔna la bi ni maa mun ma sabali ka janfa ta k'a sɛgɛrɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'i bɛ cɔrɔ mun ye a janfa ye o kɔnɔna o la Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Choguel hali a ye taali laban mun kɛ mun ye Segukaw fɛ yen n'o ye festival sur le Niger ye a ye nin kɔrɔfɔ in k'a yira koyi a ko mun ye maa dɔw de bɛ yen Malidenw b'o la fo ka taa fara mun ye jamana wɛrɛ denw b'o la olu de kɛlen bɛ ka ŋaniya juguya in ta k'u ka jamana k'a sɛgɛrɛ CEDEAO fanfɛla o la Fatirikeba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wagati ko ye tiɲɛ di mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga o ma i bɛ na ye k'a fɔ ko ɲininkali to min de bɛ sigi ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ko kuma na ko a bɛ fɛn ninnu natɔ a b'o ye wa ko docteur Choguel Kokala Mayiga ko kuma na ko filɛlikɛla de don wa o sabu kɛ maa ma de bɛ yen k'a fɔ k'e ye janfa k'o sigi jamana in kɔni juguya la i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don fara jɛnya kan ko janfa in ko a b'i ye kɛnɛ o kan Fatirikeba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ mun ye kɔrɔfɔ mun kɔni n'o tɛmɛna Alassane Dramane Ouattara ani Bubu Sise ni ɲɔgɔn cɛla o la nka kɔrɔfɔ in a bɛ kiritikalakaw kɔni ka bolo ka nin waati o la fɛn mun kɔni jɛlen don i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ an k'an sigi n'a ye k'a fɔ e ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali an bɛ don min na ko bi Maliden jugu wulilen don u ka laɲini tɛ foyi ye ka fanga in ni ka a dafiri n'u ye transition in ni ka a sigi a sen samara o kɔnɔna o la nka Mahamadi e de janfa ta ni ka transition in sɛgɛrɛ ɲɛma i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko a janfa ɲɛma i yɛrɛ bɛ jigin a kɔlɔn kɔnɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le triomphe du Mali ale kɔnɔna la Burama ale ye kalimukalatigi ye Marima i ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya barika bonya diyara n ye n ka bonya in minɛ Prosper Ki n dɔgɔ ale kuma bɛɛ a kuma bɛɛ la révélation bɔ ko 579 bidenw bɔli février kalo tile 18 n dɔgɔ min ye awai kadɔ cɛba 3 bɛ yen u tɔgɔw fɔ n bɛɛ Bubu Sise Cɛma Iber Kulibali Ben Barika yalima ninnu awai kadɔ minnu n'u bolila piripiri bolibatɔ 3 in yalima awai kadɔ jumɛn de bɛ yen n'o y'u ka siniɲɛsigi min bilalen bɛ k'u kɔnɔ a ko tariku awai kadɔ a tɛ nkalon tigɛ koyi min ye awai kadɔ a bɛ taa ka sigi don dɔ a bɛ minɛli kɛ caw a ko de siratigɛ la min ye ninnu minnu filɛ nin ye jɔyɔrɔ belebele awai kadɔ u y'o sɔrɔ anw ka jamana ninnu kɔnɔna na u y'u cɛbakɔrɔ fa posikɔrɔnaw fa u kamankɔrɔlaw fa u kɛrɛfɛmɔgɔw k'olu sɛbɛkɔrɔ fa Bubu Sise premier ministre kɔrɔ don awai kadɔ Manden masa min bɛ yen n'ale bɔra yen o tɔgɔ la Cɛma Iber Kulibali a ko nin jɛ in a kɛra ministre ye siɲɛ caman jamana in kɔnɔ wa jeliba yɛrɛ fana dogo ye Kulibali jeli i ka dɔn a kɛra o ye
jamana fama ka mara koro min gumbe o wati kono mara min be na bina awai kado utkolo kile mugan temene ako Ben Barka o fana ye awai kado ministriya secrétaire général présidency ako nun bunya ksekere o tan nun yoro ka nyeshu ka dukono nama kuma te awai kado jamana ma sabu ni bunya ben nun yoro boli kado o tu tiala o tu tamashe wa nun gunti tayoro shi nga mado be awai kado ala de bankishi fasiri ke ba ko afolo joni Premier ministre korole awai kado no ye Bubu Sise kwa jirala kafo ko awai kado Niger jamana sa tambe iyenge isugore sabu ayere sumau kikado kado be ku ben Niger ako ninje min na kala nin fleni kala ne do foga da mateme ko chugodi ko ninje masika Ibrahim Boubacar Keita ka lakunu ka nyeddaile ka nyeshin ko ma ko min be ni awai kado obika ke jamana ngonna ko fendo femi nabi ma dabali bangoyi ako sabu ninje awai kado chuga be kumbabulu ka sika Ibrahim Boubacar Keita ka sika blasira yere tanyini yere kunyini jugo kono na nyini o tse tugo shila jamana nyama min yedda ne daka ni ko blasira ako wati min kudeta kera utukolo kile muga ako ninje ay wati doke ako madaledu ga mawbi balka bo min galama pulgusu ayi pankati ferege ki sendo awai kado IRD maw kati sendo awai kado ulusina ako kiriti kila maw ka wuli ka jonu ka chesiri ko na gerende adala ko soba ko mana saminya awai kado sabu jamana marali min ne aborola jongo ala awai kado tuli chama de be anofe dinga jugu chairman de be anofe ko ode ato ma minun be no lu ku yecheni ke wati temenuna adaw minene ina fo shumelu bu mega madam Boire Fili Mamadou Kamara Bakari Abaikado Tugula ananyu ananchama nunun ben no minena sabu ajirala kafo nunun goni gena do to ka jamana segere o kabi bubu boro kalama mawbi balika bo mun galama pulgusu bubu ye esen boltu ka samara do akara bubu tali akobi est-ce makangi yere nyinga yelma makanga ta awai do wari marachugo o école sola yal saka seka fomia ka donc afo bubu mi ministre de l'économie et finance ani bubu mi primature ka ko awai do amakeni ke jamana ngonnana bubu aye joli de salo kabla ajufa kono ka bo jamana ngonnana bubu Sise akwa wari nu ko fon covid milliard chamamba o tarami jone ordre di ka muguchi awai do M5 LP amawla akoni dossier nunu minum flene nunun be kanga labe sabu nunun daleme tiroir kono nunun kanga wuli ube munyini tiroir kono halibi ako temene ngoka bu article 39 bubu ya gerende Ibrahim Boubacar Keita yere bora ka kuma yanka fembe fo ona tabe bubu makala do anyina ka benari ako ni mbubu kelen alenni awaikado kono war president no mene bolu de nofe bi sabu sika kembula kosobe kuma kan do be no ye bembembe awaikado achejugulama o takanyeshi aunga jamana ima kembo un nofe telephone ko sirafe ko Bubu Sise yelma awaikado amba nyere nyiriga abeni tablo mina yelma farafin de nyere est-ce que o joli o be kula isen bot matla la lawde monay ako colonel kudu minum be colonel nunu awaikado ukungolo ka awaikado ukungolo la sorode o de plan feroye o be ka minum tige awaikado fanjama fe ka nyeshuma ako ka boy flana nye maminye o ye chema Iber Kulubali ka donendo kosoba minya awaikado chema donendo na ka kewale juguwe anaka tablo juguwe ako plus grand gueule que lui tu meurs ni kera daba ere ida ke chuko dola kateme chemanga ibitala haram to ga vola to ga boya dokotoro ga fo be o ga ya fa bade andai kalai to ta ko akoko ilba alamede e kan yoro yelma yamen e kan yoro yelma ayelma dron ako ilma comme un arracheur de dents awa yoro ni yelma oh nyimbola tia abenga lotike ba ko nyimbola ko nyimbolo la hawla fasirka ba ko bunya ksekele o te chema Iber yoro ka nyeshi awaikado aka jamana ma jango te ayre ka duma chema Iber ni awaikado ka buli dabo ki yere bobolola chema la benendo na be ako kuma na sayani chema nga wule chema ngo ni yere takoyi minya awaikado do yere ajira ka fo chema min vleni fenja mambe min no mine awaikado obe chema Iber obe anofe ako awaikado jamana nafulo aya henemu ka faranywanga ka ke asagwe chema Iber Kulubali do yere ajira ka fo minya awaikado mado be ulugo ko chema ko awaikado yalsa akaseka bo jamana ngono ko moto taxi aboro law kayo de takabo aboro la
ako tugoni ni ma ko fole numbe sika klaka no nyajo feso de nyona ka klaka fo ko anga dane ata ko ka da ko kama ko do de ako minyen na floi ka chien ministère de la défense ani awai kado asam o no mimbe chema no fe ako ati fo ka bangoyi ako coup d'état kele utukolo kle mugan temene chema awai kado ko akuyi makundoni nga ko fe ka na ki bafo ko jigeji bone jakuma tonga ya chema ka kifa koyi ako sabana o yejoni ben barka ko awai kado su bambe Nindireni. Ça encore le sait. Akoshiji kasa yere ba fe. Wallahi ni chenye munda jamana inka. Ben barka akoshiji kasa ba fe de. Ibeka ndaga koro. Ako ninje mi vlene Ibrahim Boubacar Keita ya don ka fo. Ben barka nga beka bisi basa chugomi. Na ma faratika manyini. Min bise ka yere kokoro do me nati. Ka bi gela koyi. O kuma sina ka Ben barka salote. Ka buguma katana ebio wadela. O Ben barka atara yende awai kado Ibrahim Boubacar Keita ka protéger. Ako bole ngoy. Ben barka wati mina ko kera fo ko Ben barka kana. Ben barka ko ka letina de. Kale maro. Kale rete maliyen. Kale mafi imado nunu jabana fa kale maro Ben barka man wala ila al-fandi al-hus afai an tabir afai wal idar afai naqlul al-mali afai sabali afai ka ko be kan mali ndaya afai na secretary ay kumbe fi Ibrahim Boubacar Keita rebe karati sirjugo ni fe onyefi idelana bi klaka fo ke te maliyen yi mi ko jugara ate mai watara wele aka tuwana Ben barka kula ete maliye kanga sarauta sanjoli joli lema nunu talaba ete maliye amena foko karamo ko yara de ka wele kana ndo nunu talaba ni che saba utisaka toy bubu sisi chema Iber Kulubali Ben barka nunu ben no minabi ay kado jamana famon ku kanga wuli ka jo ani chesiri sugu beke nunu ganna maliye ku yi ja chedo be cheya kanvo chete wallahi bubu be buli la hautani bele dalen flan ne kasobongo no ni wati na mangane sumele bube maiga wallahi amata roshi chama yere nana kle flak yere ga che yani ji mauka bwa kalama ja ay moto taxi nyini ay moto ka kunlo bedatuku pulukutu Ben barka o kera maruke ala ka ni sababe bu ko nta ale be boli prosper ki ka fasiri du ne wala ne jinate bu bulu be revelation ko do ka bidu boli ina wasala bu bulu u balla ka tun pew jinata bulu de be dibila ba bulu dibila de ba bulu aka dibila kaya aka dibila dogono ka dibila tekele dogono gemmi wa somogo ya ndege ka dibila da ma tarike bangi kan ata shweni ke ja lebe ka shweni ke ayi fambe mu dibila na kanyina kasigilamu we sigla betika fo mali adama dire ka ke ka jamana etse ka kuma ka tuwe wallahi ni yoko ni sike ko do be wallahi an bi mai ka wasa ni min bi ka okake awo tebalo chama mene na ku datuku ka klaka bo hali shinu bi kuma na wallahi udala ka mi ubafo pia meka bulletin biri abana munanga la mo dew nyina na dew nyina ali pusheri ali use notiye atiye ni alache haula ya fugaru da wade kuma ibe kano fe ka jabana dafiri ni jugo ida kire nyini ala kan ni sababu ataka la jibura matoya bismillah ngata ala kan ni sababu amina ya rabbi arajo nura fm bi konoto ani nani to mi murumuru duru ni wati nambe la selike ka bojala ko ji kunyumani wuradala 76 33 43 03 nyama nebe mbolo do me boni la révélation e kuraye révélation kodi mamu kwanda kono ode Amadou T Danzogo akodi Amadou T Danzogo ako kanyashi munye détournement nyama no ko fora ote nyumaye nyakamili jugu wari nyamidu kibe na eka foko dona na tawla sigata la munye anga jalatigi ba chiama ku bela jelem na ta jo munye kiribuna ku okena okan munye Amadou T Danzogo akumala munye la révélation okonala ako ibe na eka fo ni wati na munye anga jamana okalla kana bawu ajalatigi chiama mbe ibe na eka foko munye kasa jugu ko awulendo no fa ko sabuga munye pole économique nyama munye bole dongoni ashini no jalatigi nunu chiama na ayira ka foko munye jamana ngoro ke fu Senar Yusuf Maiga Senar agence Medina ibenga fulifai wala sisanta kosobe
ibena ka foko munye kiboda osorola ka foko munye dunu ko jugu ko okera munye anwa arme okonala wati temeno ula fo usage de faux nyama ibena ka foko o chaman de ko odekera wa ma worata koy ibena ka foko munye jelatigi banunu ko olu chaman de bolo de ngoni ashine no uma fatuke baga fola munye amadou te dasugo akoni ya temena ka laje munye san 2021 union européenne avec met demain montani ka anwa sorasla ka unuku usekere olio o demain ninko o nyongri o masro dora fe unana siga leke union européenne siga leke karaye ka foko munye anwa sorasla ka do be anwa lakana ba do be nyama ebe na ka foko be sara ba ta ko flake bina fo ba ta bamko ya olu ma keleme kla gata ta munye kidale enfant fe wal magaw ya enfant fe munye union européenne olio ka munye o demain ninko tige ida ka foko munye siga leko o kake batike baka fola doni kama ibe na ka foko munye union européenne olio ka wuli ka joke ka siga like olu nana ye ka foko munye ma ba biduru ane kemeworo ane binani kele ayera ka foko nunu bela jelen surasiye mais ma era taro surasi na so mun do na folo ka be jigini kontu konala union européenne ko surasi ba duru ane kemeworo ane binani kele ku be min ku yoro kayira nyama ka damina dona ko kana bla bila munye umaye akoni duyo musaka nje temne ka laje abiti jo munye sefa war milliard bi wolon vla ona kunganfe ola fatriba ga fola akwa ngoni me domine na foko bi wuli ka joko ni besena o sikata la de o munye tela tiki munu nu semeni koina nyama ubu yoro don koi o dona na tawlo u bela jelem na tajo munye kiri bunaku o keneka o sabga munye pole economique ko awulendo fatriba ga fola akwa me domine na foko bi albi yuruku dungo jugu o kelamu na akofora fanga maraba ku ka temeni baranye koi o sabge anya ye baran damine nanga snaga nongarti o abina foko adana sila ko munye subelu bube maiga ko ta fara munye madam bore filisi sogo olu tayin temena ko foka boy ko angoni maye ka foko ma wara ko ominena ku ka wuli ka joka jona mamunu be ka foko yo jamana na folo ninga angena mu saon temena una nyama ko bela jele ka wule ko do fara ka jamana ta ninga abo ikuma amadu te dansogo akumala ka bo la révélation konala ibunya obala ndo Sadio Madi Sila ako votre émission guérit la tension tension bilana avec frage est-ce que wala amina bubu ko fura nyini ka danga sura suma wati do wallahi so fera ubse ku yere ta tugo mi tu labe san bobo sa ndo gali bi ambita biye Umar Ongoyba ambale ka fasire ambota ndo nanya Umar ka fasire ta bi sebe ngono sebe men nango amako soir de bomoko ndo situation mimbe na be talike opération keletigi abanga chede no be sura su abolu ko fo ndo kalo saba wuli ka joni chesire min no kera ndo minya aweka do akaka anga nyefo fo so dewi na infembe tisi ka ke kwa tinyene du ni mingera na nyena ango fana fo wari mine tola sara tola ngore te ula ako kumana terrorist kemefla ani shegi olu de fara armu bi woro ani kele o minena mobili buga ani shegi o fana minena ako kunu Cléfonato Dunengo Kunusa, direction de l'information et des relations publiques des armées. Avec Diripa Abokofo, colonel Souleymane Dambélé, directeur d'eau, Awaïka Don Diripa Tola, allez qu'on y Wulika Joker, opération Bami Wulendo no Efia Jugubani, Min Wulimbaba Machualet, la Mao Nofe, Nabi Wuleko opération Keletri, Ndrobara Mingero Kono, Ukumbaka Ode Nyafo, Ode Siratigala, colonel Mimbe no colonel Dambélé, Ayekuma Beboka Beda, Kabeb Basaklichi, Kadiraka Fo, Nia Befra Nyanga Dakuru Yela Amba Monto, Wati Yera Seri Kama, Ako Awaïka Don Hake Mimbe. Minu vara ma kemefla ani ma shegi aweka do kwanyo daji jogine ontola ani minu vara jogira ka klaka tasa ani minu interpeller la no luminena uluto la koyi ako kuma ninye ko minya aweka do fama no yanga chedonyi ko yere ka wulika jonu ka chesiri o de ni koyi so dani na manganchara ani murtani ni wanje amunye kunye mado mine murtani ka udedu nga murtani onga aweka do tani ka sigi o barka buena anga mawya aweka do o mawdi murtani ka uma fasirike bako ako aweka do operation nana armu bi wora ani kele ko oluko ni minena aweka do jamana chamanje bulufe ani munition chama mobili muga ani shegi aweka do kafo moto bi konondo ani nani tricycle no be aweka do katakatani kofo ofana aweka do nani o katakatani inde ja ode kumike sobuye oyuko transport kala di wa minye toni flafo toni saba engrais chimique min ngumbike ka perem bara labe ikaro kafo ofana odo minena wasirike bako akoni mbe farale nywanga minya anga forces armées
olu kɛra sababu ye min ye abayika dɔ bagan faralen ɲɔgɔn kan 453 an y'o de minɛ o b'an bolo o minɛna Bamancɔla tigɛla la a ko bi jamana in ka lakanali n dɔgɔ siga tɛ a la faama wulilen don wa hali bi ɲininiw bɛ sen na min bɛ se k'a to abayika dɔ an bɛ lafiya anw y'o de fɔ kabi bi tɛ ne ye nin f'i ye n'i ye sɛnugu jɔlen n dɔgɔ kala b'a kɔnɔ wallahi kala b'a kɔnɔ an ka surasi dama min bɛ taa kɔrɔn fɛ n'u ni ɲɛji bɛ na jamana kɔnɔ a tɛ kɔnte ka ban u bɛɛ dalakan ye kelen pewu ko wallahi maa min b'a ni ninnu cɛ n'o bɔra n'u cɛ bilahi an b'an bugu d'u la a tɛ nin ya u tɛ yɛrɛ ɲini na bi wallahi bugu yɛrɛ ɲini k'u bɛ ka boli de an ka wuli sa cɛ bɛɛ la fasidon jugu dɔw b'a la ko a ko bi fɛn caman ba de bɛ min bɛna boloda min bɛ ka kɛ min bɛ se ka to abayika dɔ faama yɛrɛ a bɛ se ka sɛbɛya sɔrɔ cogo min a ko wa an bɛ nin baara fɛn fɛn na an bɛ ka nin min bɛɛ kɛ a tɛ dɔwɛrɛ koyi min ye logistique de dernière génération nin tɛ maa bolo fɔlɔ des centaines d'actions antérieures avaient alors été menées avec des moyens logistiques de dernière génération et reçus dans le cadre de la coopération Russie-Mali, a indiqué le colonel Souleymane Dambélé. Wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛra waati tɛmɛnenw na wa a baaraw bɛna kɛ tuguni koyi a bɛ ka kɛ ni minɛn minnu ye dagabana minɛnw de don minnu ye dernière génération ye an ni Irisi ka jɛ kɔnɔna na an y'a sɔrɔ nin tile fila in na baara bɛ ka kɛ farafinna tilebiya foyi tɛ yen Irisiw bɛ na n'a ye sɔgɔma in na wula fɛ u b'an dege a baaraw la su fɛ u b'an bila ka taa terrain kan i bɛ taa baara kɛ kɔnɔjɛlenya don ala k'a ni sababa bɛɛ Mali sɔrɔsiw tɛ nin ye wa Umaru Ngoyba n dɔgɔ nin y'a ka fasiri ye min ye sɔrɔdɛbagaw ko u ka bidon bɔli bonya b'a la Manimakɛ ɲɛma bonya a diyara n ye arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la siga t'a la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 maɲɛna ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don Suwad de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilinata ye ba tigɛ ko ɲuman na nka bozo kelen-kelenninw b'a la ɲɛma olu ka kɛ farati ye siga t'a la a ko mun ye sigandali dɔ fana ko o dayɛlɛlen filɛ nin transition o kɔnɔna o la a fatirikɛ b'a ka fɔla mun ye Laya Jara ye sigandali bisimila o jumɛn ye o tɛ mankan ye logements sociaux tɛ dɛ ayi dɔ fana wulilen filɛ nin dɛ n'o tɛ a ye logements sociaux sɛbɛkɔrɔ fɔ ne yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ o la awɔ o kuma cayara kosɛbɛ dɔ fana wulilen filɛ o ka jugu dɛ nin kɔni a cayara ko an kana fɛn sɔrɔ n'a yɛrɛ n dɔgɔ ayi a ka ɲi bisimila an ka taa mun ye Laya Jara a ko wulikajɔ bɛ sen na ko M5 maa 200 o denmisɛnnin sifinnakaw don mun ye M5 sifinnaka maa 200 i ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ŋunuŋunu kɔni bɛ sen na k'a fɔ ko jɔyɔrɔ dɔ kɔni ko o labɛnnen d'u ye i jɔ dɛ nin ye ne ka Awa Jalo de ye wa Awa Jalo don wa Awa Jalo don kɛ Lalabi ka Awa don wa ayiwa o kɔni sa ayiwa basi tɛ an ka taa bisimila kosɛbɛ an ka taa fatirikɛ b'a ka fɔla mun ye Laya Jara ye a ko ale don wa fatirikɛ b'a ka fɔla mun ye Laya Jara ye a ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi ko mun ye yuruguyurugu kasa ko a sɛbɛkɔrɔ fana wulilen don mun ye transition o kɔnɔna o la o siratigɛ la ko ɲininkali caman kɔni bɛ kɛ ko fɛn jumɛn de y'an se nin yɔrɔ in na a ko mun ye logements sociaux dɔ Ntabakɔrɔ ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kasajugu fana ko o wulilen don mun ye transition o kɔnɔna la dɛ Laya Jara a ko mun ye kibaruyaw sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye M5RP a sifinnaka maa 200 ɲɔgɔnna ko olu tɔgɔ kɔni bɛ mun ye EDMSA o tali kɔni na ka don EDMSA o kɔnɔna o la ko don n'a nataw la nka mun ye Laya Jara ye a ko tiɲɛ don wa nkalon don maa si kɔni ma kɛ Ala k'o dɔn nka fɛn mun kɔni fɔlen filɛ nin ɲɛma n'a kɛra tiɲɛ ye a bɛ maa caman kɔni k'u dabali ban a bɛ maa caman k'u kamana gan o sabu kɛ jamana bɛ waati min n'a fɔ ko bi fɛn bɛ filila fili bɛ filila ɲɛma ko yafa man ka ko olu ka tɔgɔ la fatirikɛ ka fɔlɔ mun ye Laya Jara ye a ko mun ye président Assimi Goïta a dogolen tɛ maa si la a fɔ ko mun ye Assimi Goïta a bɛ ka wulikajɔ ni k'o bila sen kan mun ye lakana o bɛ se ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na a ko an bɛ transition min kɔnɔna la nin waati na ko o ka kɛ maa fana ka ta ɲi nin waati ye ɲɛma ko fɛn don ko fɛn mun n'a tɛ bɛn bi wa a tɛ bɛn sini fatirikɛ b'a ka fɔlɔ hali bi mun ye Laya Jara ye a ko mun ye président Assimi Goïta a ka wuli k'i jɔ o sabu kɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko i bɛ ka fanga ko a dafirila pewu a caman i bɛ na ye k'a fɔ ko a sɔrɔla nin yɔrɔ ninnu de fɛ maa minnu ni maa minnu ka surun ɲɔgɔn na jɔyɔrɔw bɛ ta ka di olu ma maa minnu ni maa minnu ka surun ɲɔgɔn na i bɛ na ye k'a
k'a fɔ ko nafolo ko a bɛ sɛla olu tigɛ kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ni ka IBK fanga ni ka a dafiri ko logement social o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye énergie du Mali o taa mun fana kuma n'a bɛ senna tan ko Asimu ko waati sera k'a ka nin dossier ni ka a bolo la sabu an ka jamana constitution n'o b'an ka sara sunba o kɔfɔ o y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ni ka hakɛ wa maliden bɛɛ lajɛlen dama o ka kan baara o sira fɛ nafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale kalimkalatigi Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ndogo bonya Jara nye ndogo Kasimu tera mba ale ka facilita Kasimu kumambe akumana 7D min kɔnɔ o de awayika dɔ aujourd'hui ndogo synergie des syndicats de télécommunication grève a bɛna dabɔ dɛ ndogo kalo tile 21 fo ka taa se a 25 n'o ye février kalo ye i ka dɔn k'a fɔ o bolo dalen don wa bili haki don ni Ala ka jɛ ni fɛɛrɛ ma kɛ telela a laban grève a bi kɛ parce que b'a ko a ko awayika dɔ paralysie bisi basa o bɛna don kow la dɛ réseau Orange Mali ani Move Africa Malitel i ka dɔn k'a fɔ ko a laban a bɛna ɲami a ko n'i ye jateminɛ kɛ synergie des syndicats de télécommunication kunu u ye assemblée générale belebele u y'o kɛ direction technique Move Africa Malitel so tellement awayika dɔ u y'a kɛ o jabala la a kɛra kunu février kalo tile 17 san 2022 a ko ka kunnafoni di diɲɛ maa ma fasodenw ma sabu k'u bɛna baara bila boloda tile 5 u bɛna o kɛ baara bila la a bi daminɛ ntɛnɛn don kalo tile 21 ka taa se juma don kalo tile 25 san 2022 n dɔgɔ a bi kuraya ntɛnɛn don kalo tile 28 ka taa se juma don kalo tile 4 ma ni taama mɛnɛ sisi ma bɔ n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ grève dabila bali yɛrɛ n'o ye illimité n dɔgɔ ko a bɛna kɛ u kana kɛ dɛ u delila dɛ ɲɛma o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye ko an ka Facebook mɔgɔw tɛna an sɔrɔ Facebook tɛna an sɔrɔ hali Orange Money ninnu bɛ o tɛ se sɔrɔ i tɛ yɛrɛ ye dɛ faama tɛ nin ko in lajɛ a ye nin ko in lajɛ koyi nin ko in bɛ cogo min hali e ko hali Orange Money wo bon Movi Money wo a bɛɛ bannen de filɛ nin nin tɛ ko ye dɛ Asimi a ye nin lajɛ dɛ an dun ta ye an b'a minɛ bi ka nasɔngɔ dama min bɛ sara Orange Money fɛ bi a ti kɔn de ka ban t'o la dɛ u ka ko in lajɛ dɛ est-ce que a bɛ bɔ wa a bɔli n'a bɔbɔliya bɛɛ kɔni a bɛ faamaw bolo a bɛ faamaw de bolo dɛ a kɔni kana bɔ dɛ n dɔgɔ Kasimu nin ma ɲi dɛ Kasimu tera ale kumana a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni assemblée min filɛ nin ye a kɛra sababu ye société de téléphonie mobile o fila min bɛ Orange Mali ani Move Africa Malitel olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛɛ lajɛlen awayika dɔw ka jɛ ka kuma wa hali AMRTP o maaw fana b'a la koyi min ye synergie yɛrɛ maa min bɛ yen min ye awayika dɔ syndicat 4 o de b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat syndicat des travailleurs de Orange Mali, syndicat des employés de la Sotelma, syndicat des travailleurs, syndicat national de télécommunication, ani Ostom, awayika dɔ Seydou Dia, ale kɔni ye kuma bɔ k'a bin, i ka dɔn k'a fɔ a ye hakilina minnu di, o de k'a fɔ ɲinifɛnw kɛra cogo min na ani taabolow yɛrɛ bɛ cogo min, a y'o bɛɛ da limanaw tulo kan, ka tila tuguni ka sariya dɔw bɛ yen, k'olu bɔ k'u bin min bɛ awayika dɔ service minimum, min b'o kofɔ, ka tila tuguni k'olu ɲɛfɔ limanaw ɲɛna, o kumana sa min ye awayika dɔ nin ko bɛɛ ye, u y'u sen don k'u bolo don, ka ko bɛɛ kɛ min ye ka kangaridaw kɛ ka sitingiw bolo da a n'a ɲɔgɔnna caman k'olu kɛ taama mɛnɛ sisi ma bɔ o kuma an bɛ donni minɛ ko bi n dɔgɔ ninnu kelen bɛ ka kalikan min di o ti dɔwɛrɛ koyi ntɛnɛn don ni Ala sɔnna a ma kalo tile joli don o kana kɛ dɛ 21 kalo tile 21 ka taa se juma kalo tile 25 grève bi dabɔ dɛ dɔgɔ kumana sa bisi basa o bɛna don an ka kow taabolo la nin ko bɛɛ sɔrɔla cogo di min ye awayika dɔ maa min bɛ yen n'o bɛ awa jɛkulu dɔ kofɔ olu de ka wuli ka jɔ kɔni barika bonyana kosɛbɛ n'o ye association des consommateurs n'u k'a ma ko Aremako Thème olu ka wuli ka jɔ de kɔnɔna na u ka compte minnu bɛ yen awayika dɔ tɛgɛ dara a bɛɛ kan sabu ninnu y'a jira k'a fɔ ɲangini bere de bɛ yen min dan b'u kun miliyari 100 ani miliyari 70 fo de ka sara n'o ma sara a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye koyi o kuma ninnu kɔni n'o ye syndicat dɔ n'o ye Sotelma ni awayika dɔ Orange Mali o maaw ye olu ko n'o wari ko n'o nana kɛ nin yɔrɔ in kɔni Orange ka fɛngɛ connexion coupeli dama tɛ dɛ a bɛ dafiri de société ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ datugu a bɛɛ bɛ datugu o ye ko bannen pewu o kuma na sa maa ba yirika minnu bɛ baara la a bɛɛ bɛ taa chômage la e min bɛ b'u nɔ ma ne min bɛ b'u nɔ ma a n'a ɲɔgɔnna caman an bɛɛ bɛ taa an da a ma ɲi dɛ wala bisa olu kɔni y'u ka grève dabɔ min ye awayika dɔ hali Sogɛli
ale min ye premier ministre waati tɛmɛnenw na k'a bi dɔ kalama ko la u kumana fɛ ka fɛn dɔw fɔ a ye waati tɛmɛnenw na away kadɔ ale kɛra sababu ye ni nin ko ma sira sɔrɔ nka bi ale de ye premier ministre ye wulikajɔ bɛ ka kɛ ka sɛbɛndenw caman ko Sobel yɛrɛ ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye kuma tɛ k'olu wele k'u ɲininka o kuma an bɛ dɔnni minɛ i ko bi n dɔgɔ ko on zone grève dɛ filɛ dɛ ala ka ni sababa bɛn Kasimu Tera ale ka fasiri don aujourd'hui u ka bidon bɔli e bonya b'a la Maruma ka ɲɛma bonya a diyara n ye ndɔgɔ ma ban dɛ dɔw wɛrɛ fana bi yan n b'o f'i ye fa a bɛɛ bi yan n b'o bɛɛ f'i ye kelen dɔ min bi yan o de ye away kadɔ indicateur de renouveau o bɛ anw yɛrɛ kunkan sabu an b'an yɛrɛ ɲininka an b'a ko min ne ka taa n janbi dɔgɔ min ye away kadɔ élection min kɛra n'o bɛ away kadɔ an ka aki kofɔ autorité de la communication procès verbal a b'i n'a fɔ a tunna ministère de la communication na dɛ Adi Fokusa wallahi u tɛ sɔn an ma ture ne y'a fɔ wallahi ne ministre incompétent bɛ gouvernement in kɔnɔna a kuma ka ca dɛ wallahi Haruna don Fasiri Keba ko a ko kuma na an bɛ donni minɛ ko bi min ye away kadɔ jɛkulu minnu bɛ n'o ye organisation professionnelle ye de la presse o ye kunnafonidilaw ye jɔnko ala away kadɔ an ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na an ka maa dɔw kan ka ye autorité de la communication n'o ye aki ye u kan ka ye away kadɔ kɔnɔna na o y'an ka hakɛ an n'o ka kan o de siratigɛ la an ye candidat 5 an y'o de bɔ sabu anw kan ka maa 3 de di candidat 5 in ye jɔnni Aramata Dia m'ale dɔn Bessiri Diop n b'a dɔn Basiriki Ture Abubakar Baniza ale ye n denkɛ ye Dado Kamara o y'an ka wari bundo tigilama ye an y'olu de labɔ ka taa sabu away kadɔ jɛkulu in na maa 3 an kan ka olu bɔ away kadɔ nin jɛkulu in de la o maa 3 ninnu na maa 3 min kan ka bɔ nin maa 5 la Aramata Dia ale kɛra maa fɔlɔ ye maa 14 votera ale ye Bessiri Diop o tugura nɔfɛ maa 12 votera a ye sabanan o kɛra Basiriki Darabe Ture maa 11 o votera away kadɔ u ye o de siratigɛ la Baniza ale ni away kadɔ Dado olu kɔni dɔw ye 8 sɔrɔ dɔw ye 5 sɔrɔ Aramata Dia Bessiri Diop ani Basiriki Darabe Ture ni maa 3 de kan ka taa anw nɔrɔbila autorité de la communication na n'a bɛ aki n'a b'o ko fɔ Fasiri Keba ko u bɛ taa u bɛ san 6 de kɛ san 6 kɔfɛ u tɛ se k'u kan bɔ bilen parce que u bɛ taa maa minnu nɔrɔbila o ye ne yɛrɛ ka directeur ye n'o ye Alujumu ye Alujumu belebele an k'a fɔ awɔ donc n dɔgɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen sa away kadɔ min ye kunnafonidilaw ani diɲɛ fan 14 bɛɛ an y'an ka maa 3 in ɲanga k'a yira diɲɛmaa bɛɛ la k'a f'u ye ko ninnu ye an ka maa 3 ye nka dabaliba yɔrɔ bɛna kɛ mun ye décembre kalo tile 31 san 2021 décret min bɛ yen ni bolo nɔ kɛra a la président fɛ n'a bɛ transition ɲɛmaa ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an dabaliba yɔrɔ kɛra mun ye an ka maa 3 min bɛ yen ni away kadɔ ka décret kan ka signer n'o ye Basiriki Darabe Ture Basiriki ka décret ma signer a ma signé wa fɛn ma fɔ an ye faamuya kisɛ kelen a bɛ signé a ma sɔrɔ a la président min bɛ yen n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ a n'a ka premier ministre Banjugu Dante min ye anw ka maison de la presse ɲɛmaa ye o y'i sen don k'i bolo don ka dɛsɛ taama mɛnɛ sisi ma bɔ lettre cira ministre ma n'o ye communication ministre ye ka tila tuguni k'a ka procès verbal a k'o bila ka na an k'a ye o kɔni ye jagoya ye o procès verbal tɛ dogo o procès verbal ko o fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la min ye away kadɔ nin ko bɛ maa dabali ban Fasiri Keba ko a ko aki maaw away kadɔ procès verbal maison de la presse y'a ɲini mun dun kɛlen na a dɛsɛlen bɛ ka di mun na anw ka décret maa 3nan o ka décret o ma signé ninnu filɛ nin o bɛ min na nin cogo in na Basiriki Darabe ale ma sugandi dɛ a élu la de o kumana anw de y'a élu k'a k'an ka maa ye ni aw ye maa 2 signé maa 3 nin o bɛna nɔrɔ bila ni jɔnni a bɛna nɔrɔ bila cogo di anw kɔ kan wa an b'an sigi k'a lajɛ nin ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a kɛ mɛ ka maaw kamana gan n'a kɛ mɛ ka maaw dabali ban ni n'a ko kɛra n bɛ ye don n'a nataw la an n'a ɲɛfɔ limanaw ɲɛna Gawusu waati taara dɛ o tɛ waati banna pewu